An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Ni ye VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Aw ka bi kunnafoni la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Bi juma sɔgɔmada joona in na, a yirala k'a fɔ dugu min n'a bɛ wele ko Dioba n'a filɛ nin ye kilomɛtiri damadɔ Kati o mara fɛ. Jɛkulu maramafɛntigiw taara bi Mali finitigiw dagayɔrɔ dɔ kan. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma. Burkina Faso jamana kan, mɔgɔ 18 ɲɔgɔn o fagara Bulugu mara la jihadi jɛkulumaw fɛ. An bɛna o fɛnɛ tɛntɛn k'o lase aw ma. Mali jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka minisiri kɔrɔ n'o ye Mahamadou Kamara ye labilala ka bɔ kaso la kunu alamisa. Coronavirus bana kun kan, kɛnɛya minisiriso y'a lase k'a fɔ kunu alamisa marisi kalo tile 16 san 2023 banabaatɔ hakɛ min sɔrɔla Mali jamana kɔnɔ ye mɔgɔ 33 ani mɔgɔ 70 ni mɔgɔ 1. Ninnu bɛna kɛ aw ka Mali kura kunnafoniw la kumaba dɔ ye. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye ko kura Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. An b'a lase aw ma nin waati in na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen na. Mali kura kunnafoniw olu bɛ ka lase aw ma nin waati in na. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ ani a lamini na. Wulanɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ. Bi ye juma ye marisi kalo tile 17 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ VOA soba kɔnɔ studio 6nan na Washington DC ka Mali kura kunnafoni a kunkun n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn k'a lase aw ma. Aw ka kunnafoniw filɛ. An bɛ taa Kati mara la u ka dugu min ni a bɛ wele ko Dioba a yirala k'a fɔ kilomɛtiri damadɔ de bɛ ani Kati yɛrɛ dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ. Sɔgɔmada joona in na nɛgɛ ɲɛ 3 o tanan tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 10 ɲɔgɔn ye jɛkulu maramafɛntigiw taara bi Mali finitigiw dagayɔrɔ dɔ kan ye. A yirala o senfɛ k'a fɔ bolimafɛn 3 ɲɔgɔn olu kɔni jenna senfɛ ka fara bolofɛn wɛrɛw caman kan. Lamisa Sangare VOA tɔgɔla ka bɔ Kati ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni min sɔrɔ an k'o lamɛn. Bin kɛra Dioba Larawe daga kan sɔgɔma joona in na. Sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 3 wagati de bingali in kɛra. Sigidaden dɔw ka lakale la anw ye kuma falen ni minnu ye ko bingalikɛlaw nalen u ni Larawe daga in lakanabagaw tora mugu ci la ɲɔgɔn na ka wagati jan kɛ. Bɔlɔlɔ kan kibaruya bɛ yen ko Mali lakanabaga 2 jogina k'u tɔgɔla bolifɛn 3 tiɲɛ. Bingalikɛlaw dɛsɛra kolokoto co tuma min k'u bolila. An ye Dion maire wele ka dɛsɛ walasa ka o kibaruya sɛbɛntiya. Nka ale m'anw ka nɛgɛjuru jaabi. Dioba Larawe daga in tun sigilen don Kati bɔda de la, Kayi sira ni Kita sira ni ɲɔgɔn cɛ. Lakanako ɲɛmɔgɔw nana lawuli ka taga dɔ sigi Dioba Kita sira la, ka taa tɔ kelen sigi Nɔnsɔnbugu Kayi sira kan. O kɛ ni sisan cɛ tɛ kalo 3 bɔ fɔlɔ. A bɛ wagati jan bɔ sisan tuma bɛɛ mɔgɔ folofololen dɔw bɛ ye Kati lamini na. Dɔgɔkun tɛmɛlen na Ntoniba Chrétien Moriso lamini na. Sigidaden dɔw ye cɛ 2 ye yen munumunu na. K'u b'u ɲininka u bolila. Jama y'u gɛn kelen sɔrɔla k'o di lakanabagaw ma. O kɔ Dioba Larawe daga min gosilen filɛ o ɲɛfɛ nɛgɛla fan fɛ siganamɔgɔ dɔw yera yen. Bawule kungo kɔnɔ Soribugu fan fɛ ntɛnɛndon seere dɔw ko Forsati kɛlɛcɛw ni jatigɛwalekɛla siganamɔgɔ dɔw fana karila ɲɔgɔn na. Bi sɔgɔma in na Kulukoro mara polisi ɲɛmɔgɔw sera bingali in kɛnɛ kan Dioba Larawe daga la yen ka taga jateminɛ kɛ tiɲɛlikɛlenw na. Kabini Dioba Larawe daga kura in sigira a kalo 2 ni dɔɔni ɲɔgɔn filɛ nin ye. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye binga kɛ a lakanabagaw kan tan. Lamisa Sangare, Kati, VOA Banbara. An bɛ taa Burkina Faso jamana kan a yirala k'a fɔ mɔgɔ 18 ɲɔgɔn olu de fɛnɛ fagara u ka yɛrɛkɔlɔsi dugulen mɔgɔ 2 VDP o bɛ o la min kɛra ntɛnɛndon u ka dugudennin dɔ la n'a bɛ wele ko Tuabeng n'a filɛ nin ye Bulugu o mara la. Seereya dɔw y'a yira k'a fɔ nin jadi waleya min ni a kɛra sababu ye ka jatigɛ barika bonya min kunnafoni lasera AFP ka kunnafoni dilaw fɛ. Kader Traoré VOA tɔgɔla ka bɔ Wagadugu. Burkina Faso jamana worodugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Gulungutu ani Ekewu dugudenninw na maa ɲɔgɔnna 19 tun nɔ minɛna kabiri février kalo tile 15 tɛmɛnen ni olu kibaruya foyi ma sɔrɔ fo ka n'a bila bi kan. Nin kunnafoni dira ka bɔ baɲumankɛtɔn min sigilen don Burkina Faso kɔnɔ n'ale bɛ adamadenya ko sabati n'an ko MBDHP ale ni Cross Sahel ale ka cigɛda min bɛ Dori dugu kɔnɔ ale ni laseli bɔ mars kalo tile 15 tɛmɛnen. Cross Sahel ani MBDHP ka fɔta ra ni maa 19 ninnu nɔ minɛna ka bɔ yɛrɛkɔrɔsidigilenw ani lankana tigilamaw le fɛ Guluguntu ani Ekewu ka sugu fiyɛra kamasɔrɔ nin nɔminɛli ninnu kɛra seereden caman le ɲɛfɛ.
fo ka n'a bila bi kan ni maa turunnen ninnu ka gbasolamaw tini u ka kibaruya foyi ye hali n'a sɔrɔla olu ye o senfa ka se sorodasiw ka dagara ani o ye fanga ɲɛmaw yɛrɛ sɛgɛrɛ ka se ka kunnafoni janjɔn sɔrɔ nin dusukun tɔɔrɔ nin kan nin baɲumankɛ tɔn fila ninnu ka laseli kɔnɔ olu ye foli kɛrɛnkɛrɛn lase finitigiw ani yɛrɛkɔrɔsijugulenw ma olu be baara min kɛra ka se ka lankana sabati faso bɛɛ kɔnɔ ko nga olu jɛni t'a ye u ka se ka adamaden dɔw minɛ ka o nin bɔ o ra n'a sɔrɔra u dati ninjugu wale foyi ra MBDHP Seno ani Cross Sahel olu wele kan bila flancɛ fanga ɲɛmaw fɛ k'olu ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan min be se ka mɔgɔw nin lakisi ka bɔ fagari gwansanw ma o tɛmɛnin kɔ o y'a yala ko kiiritigɛ sɛgɛsɛgɛli n'an ko enquête judiciaire dɔ kan ka se ka bila sen kan min be se k'a to maa tununnen ninnu si ka dɔn nin tun ye Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Duniya keleya tɔnba ka bolofara min sigilen don denmisɛnnin fitininw tɔgɔ la ni a bɛ wele ko UNICEF ye bataki dɔ labɔ k'a fɔ ko denmisɛnnin miliyɔn 10 ɲɔgɔn de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen binnen don baloko dɛsɛ gɛlɛyaw kɔnɔ wa dɛmɛ ka yan ka don u ma joona nin denmisɛnnin kofɔlen ninnu k'u bɛ Burkina Faso, Mali ani Niger o jamana kan o kunnafoniw bɛ lase an ma Mohamed Ture fɛ VOA tɔgɔ la. Denmisɛnninw minnu mago bɛ dɛmɛ kɔrɔtɔlen na Burkina Faso, Mali ani Niger jamanaw na olu hakɛw ka ca ni san 2020 ta ye siɲɛ 2 UNICEF y'o fɔ ka fara o kan denmisɛnnin miliyɔn 4 wɛrɛ bɛ farati la u sigiɲɔgɔn jamanaw na baw kɛlɛ minnu bɛ kɛ marifatigiw ni lakanabagaw cɛ olu bɛ ka wɔyɔ dancɛw kan Marie-Pierre Poirier min ye UNICEF ka mara ɲɛmɔgɔ ye Farafina san 2022 o kɛra fariyako ye kɛrɛnkɛrɛnya la denmisɛnninw bolo Sahel camancɛya la kɛlɛ ni senfɛmɔgɔw bɛɛ kan ka teliya la ka bingani ban denmisɛnninw kan ka lakɔlisow kɛnɛyasow ani sow kan o mara ni minɛna jihadisiw ka fariyako la kabini san caman UNICEF y'a jira ko marifatigiw ka kɛlɛ min bɛ ka mara ni minɛ o kɛra juguya ye ka taa fɛ baw olu dɔw bɛ ka baara kɛ jamana yɔrɔbaw la ka duguw datugu ani ka jiko sariyaw tiɲɛ Burkina Faso jamana na denmisɛnnin minnu fagara san 2022 kalo 9 fɔlɔw la olu hakɛw ka ca ni san 2021 waati kelen ta siɲɛ 3 ka kɛɲɛ ni duniya keleya tɔn ka kunnafoniw ye lakaliso 8,300 ni kɔ datugulen don jamana 3 ninnu na a ka ca ni kelen ye duuru o duuru la Burkina Faso ka sɔrɔ Niger jamana tilaberi mara la lakɔliso tila 3nan ɲɔgɔn tɛ baara la tugun James Jones n'o ye UNICEF ka kumalasela ye o mara nin na o y'a jira ko banakisɛba min bɛ denmisɛnninw ka ɲɛnamaya n'u ka siniɲɛsigi la Sahel camancɛya la UNICEF ye wele bila kɛlɛ ni senfɛmɔgɔw bɛɛ ma u k'u ka jogoɲumanya ni sariya wajibilenw dafa denmisɛnninw kan diɲɛ sariyaw kɔnɔ hali ka binganiw ban funakeninw ni lakɔlisow kan Mali jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka minisiri kɔrɔ Mahamadu Kamara bilala ka bɔ kaso la kiiritigɛlaw bolo kunu alamisa a kɛlen kɔfɛ ka sefa wari miliyɔn 500 ɲɔgɔn labila walasa a ka labila ka kɔn a ka kiiritigɛw ɲɛ Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako kunu alamisa marisi kalo tile 16 Mali sariyasow ye sɛbɛnfura bɔ ka yira k'a fɔ ko minisiri Mahamadu Kamara ale min tun bɛ kaso la a bɛ san 2 bɔ k'ale kɔni ye o ye fiɲɛbɔda sɔrɔ Mamadou Gisse n'ale kɔni ye sanfɛ so karamɔgɔ ye n'ale bɛ sariya kɔni o kalan kɛ ale kɔni an ka ale lamɛn fiɲɛbɔda yɛrɛ a bɛ di kasoladen ma cogo di Mamadou Gisse jagoya tɛ a ka di ma wa jagoya tɛ u ka ban fana ka di ma fɛsɛfɛsɛli de bɛ kɛ k'a fɔ ka ni n'a ka kan o tuma n'o y'a sɔrɔ i tɛ boli walima i bɔlen i tɛna taa an ka seerew olu bɔ u hakilinata kan k'a fɔ ko u b'i bɔ o sariya kɔrɔ walima k'a fɔ ko sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ n'a u bɛ wele ko prévu i tɛna taa olu fana dogo walima k'u tiɲɛ. Boubacar Keita n'ale ye maliden ale kɔni bolo ka maa minɛ fo ka taa se san 2 bɔɲɔgɔnko ma a bɛ kaso la ka sɔrɔ a ka kiiri ma tigɛ o ye fɛn ye mun kan ka dabila Mali kɔnɔ. Fɛn de don a cɛ man ɲi jamana mana kɛ k'a fɔ ko sariya tɛ bato jamana min na o jamana mɔgɔ kan ka siran o jamanaw ɲɛ parce que n'i ye mɔgɔ minɛ sariya bɛɛ n'i ka hakɛ don quoi bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma parce que ni mɔgɔ minɛ k'a ye nin kɛ a ye nin fɔ a ye nin kɛ i bɛ taa n'a ye juge minnu fɛ ani procureur min b'a minɛ n'a y'a tigi don bila sous mandat de dépôt a y'a jija a k'a tigi ka kiiri kɛ quoi kiiri ka kɛ a ye min kɛ a jo b'a la n'a jo t'a la o ka dɔn. Sɛbɛnfura min bɔra Mali sariya tigɛlaw yɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko halisa jamana marabaa kɔrɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ Karim Keita Cɛman Hubert fo ka taa bila Ben Barka la ko u mako bɛ olu la u bɛ jamana minnu na
u ka se k'u bila ka na Mali la u ka tɛmɛ sariyasow o ɲɛfɛ. O bɛ se ka kɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la? Mamadu Gise, an ka ale lamɛn. ɲɔgɔn dɛmɛ sɛbɛn ta ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ wele ko entraide judiciaire coopération judiciaire n'o ta ni ɲɔgɔn cɛ olu a ka gɛlɛn olu ko mɔgɔw la nati ou bien k'u ɲini k'u minɛ ka na n'u ye mais n'o y'a sɔrɔ o lafasa sɛbɛnni o b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔ coopération sɛbɛnni o b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔ entraide judiciaire o b'a ni ɲɔgɔn cɛ o tuma a wajibiyalen don o jamanadenw kan o jamanaw kan o sariyatigiw olu fana k'u ka papier di police international mɔgɔw ma n'o ye Interpol ye olu k'u laɲini k'u lase u ka polisiw ma polisiw k'u laɲini u lasago ka na fo Mali la. Walasa minisiri kɔrɔ Mamadu Kamara ale ka se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ a ye fɛnw de di minnu kɔni o musakaw bɛ taa jɔ fo $500,000 la. I ka dɔn k'a fɔ ani maa min fana n'u bɛ kaso la nin ko kelen kɔnɔ n'o ye Madame Buhari Fili Sisoko ye ale kɔni ale ma o wari sara o de y'a to ale ma fiɲɛbɔda sɔrɔ. O de sɛbɛnnen don sɛbɛnfura kɔnɔ mun bɔra Mali sariyasow olu yɔrɔ la. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Kunu alamisa n'o bɛnna marisi kalo tile 16 ma Ameriki jamana ye a ka lasigiden kura bila ka taa Mali jamana kɔnɔ n'o ye son l'excellence Rachna Cornell ni a yirala k'a fɔ a bisimiliyara colonel Asimi Goita fɛ Mali kuluba faama jigiyɔrɔ kɔnɔna la. Modibo Dambele ale b'o kunnafoni walawala. Ameriki jamana ka lasigiden Cor Honen ale sugantira Ameriki jamana ka wasaden so Sena fɛ ka kɛ lasigiden Desanburu kalo tile 13 san 2022 a y'i ka kalikan kɛ i n'a fɔ Ameriki jamana ka lasigiden Mali jamana la Desanburu kalo tile 22 san 2022 a sera Bamako janvier kalo tile 18 tɛmɛnen a y'a ko nin ye bonyaba de y'ale bolo ka kɛ Ameriki jamana ka lasigiden Mali kɔnɔna la. A ko a kɛra kɛnɛya ye o kalanko ye o walima seko ni dɔnko walima yɛlɛma bɛ taga don politiki siraw kan ko Ameriki jamana ani Mali ni baarakɛɲɔgɔnya kuma jan o b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'ale kɔni sewalen don a wasalen don ka bila nin na. Ameriki jamana ko a cɛsirilen don ka baara kɛ ni Mali ye ko u bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa bɛn kɛnɛya ani yiriwa o bɛ se ka sabati cogoya min na. Lasigiden Rachna Cornell ale ye Ameriki jamana ka kɛnɛma ciden mun ye sanfɛ kalan dɔnniya b'a la kɛnɛma cidenya hukumu kan. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi an b'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Ɲorodi Sahɛlikaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Emergence ka 99.6 Yuwaru aw b'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101.2 Koro ani Bayankara aw bɛ se k'an sɔrɔ radio Orona sanfɛ 93.2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 Tumutu fiɲɛ turukala 93.7 Abidjankaw aw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99.9 ka Wagadugu 102.4 an ka bɔlɔlɔsira labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ nin waati in na ka bɔ studio 6nan na VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ. Kunu alamisa marisi kalo tile 16 san 2023 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 182 de sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn ni coronavirus bana bɛ u la. Mɔgɔ 2 kura sɔrɔla u senfɛ ka fara banabaatɔ kan. O ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ a hakɛ kɛ mɔgɔ 33 ani mɔgɔ 70 ni mɔgɔ 1
maa minnu be yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 3 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa marisi kalo tile 16 o kunnafoni di sen fɛ. An taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Burundi jamana kan bi juma sɔgɔmada fɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko polio banakisɛ o donna u ka jamana kɔnɔ kabiri san 30 a tuma deli ka don. Mɔgɔ 8 olu sɔrɔla bana in yera maa min na min kunnafoniw sɛbɛncɛra duniya kɛnɛyasoba OMS fɛ k'a lase u ka jamana kɔnɔna ma. A yirala kunnafoniw kɔnɔ duniya kɛnɛyasoba OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé k'a fɔ ko coronavirus bana sɔɔni dɔrɔn a bɛna sɔn ka kɛ i n'a fɔ mura kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o bɛna kɛ i n'a fɔ grippe nanzarakan na. Ni kunnafoni ninnu seriyalen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ wulikajɔ baaraw olu bɛ sen na. A yirala fɛnɛ kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko bi juma n'o bɛnna marisi kalo tile 17 san 2023 ma diɲɛ kiiritigɛsoba n'o ye Cour pénale internationale ye CPI ale ye laseli kɛ ni bataki dɔ ye k'a fɔ ko kiiriko bilala mɔgɔ 2 kun kan ni o ye mandat d'arrêt ye kɛrɛnkɛrɛnneyala o maa fɔlɔ o ye Rusila jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye n'o ye Vladimir Poutine ye ani ka fara Maria Alexeyevna Boleva ale kan. U y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko kiiri min don a yirala ɲangiliw kɔnɔ k'a fɔ dankarili waliba minnu ni o kɛra Ukraine jamana kɛlɛ senfɛ Rusi jamana kɛlen kɔfɛ ka kɛlɛ daga sigi Ukraine jamana kan min ni a baaraw daminɛna kabiri février kalo kɔnɔna la ko o wulikajɔ baara sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ nɔminɛli kan ka kɛ ka taa ni maa kofɔlen 2 ma ka kɛ ni dankariliba wale ye min ni a sigira u kan. Sɛgɛsɛgɛli gafe min ni o labilala février kalo tile 22 san 2023. An bɛ taa ni kunnafoniw ye hali bi Rusi jamana kan. Chine jamanatigi Xi Jinping ale bɛna taa tile 3 taamala Rusi jamana kan tɛnɛndon taama min senfɛ a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna taa ka teriya siraw ani dɛmɛ sira bila ka ɲɛsin Rusila jamanatigi Vladimir Poutine ma. Mohamed Touré VOA tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw di. Rusi jamana ka binkani Ukraine jamana kan o kun kan ko bena fanga sɔrɔ Putin ni Xi cɛ kumaɲɔgɔnya la. Chinois jamana ma sɔn ka Moscow ka binkani ni jalaki wa a y'a ɲini k'a yɛrɛ jira k'a fɔ ko a tɛna sen bɔ o kɛlɛ nin na k'a sɔrɔ a bɛ tilebi jamanaw ka wulikajɔw jalaki ani k'a jira ko farajɛ jamanaw ka finitigisɛtigi jɛkulu OTAN ni Ameriki ye sɔrɔdasi walew lawuli Rusi jamana fɛ. Kremlin fana y'o taama ni laseli k'a fɔ ko jumadon ko a bɛna kɛ Vladimir Putin ka weleli kan. Kremlin ka kumalasela Dmitry Peskov y'a jira ko M. Putin ni M. Xi bena ɲɔgɔn sɔrɔ kelen sufɛ dumuni dɔ la min labɛnnen don jumadon. Barobaw bena kɛ tarata don minnu bena kɛ jamana 2 bɛɛ ka famaw fɛ. M. Peskov tun t'a fɛ ka kunnafoni di o baro kan. Putin ka jamana kɔkanko ladibaga Yuri Ushakov y'a jira ko nin kumaɲɔgɔnya nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛɛrɛ kuraw sɔrɔ kɛlɛ la Ukraine jamana na yɔrɔ min na Rusi jamana ye gɛlɛya sɔrɔ a ɲɛtali la. Putin ye Xi wele ka taa Rusi jamana na jabɔ dɔ senfɛ fiɲɛsira fɛ cɛ 2 ninnu ye min kɛ décembre kalo laban na. Putin y'a jira ko nin taama nin bɛ se ka kɛ Rusi ni Chinois cɛsiraw fanga jira diɲɛ bɛɛ la ani ka kɛ politiki ko ba ye jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnyaw la. Xi ni Putin bena kuma ko minnu ɲɛsilen bɛ jɛɲɔgɔnya bɛɛjɛ fanga yiriwali ma ani jɛɲɔgɔnya siratigɛw la Rusi ni Chinois cɛ. O fana na ani ka hakilina falen kɛ Rusi ni Chinois jamanaw ka jɛ ka fɔ bɔfan siratigɛw la diɲɛ jamanaw ka jɛkuluba kɛnɛ kan. Kremlin y'o fɔ a ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ. Jamanatigi 2 ninnu bena u bolonɔ bila fana jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn nafamaw la a cikan fɛ. Basketi sanfɛcilu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabanan bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen. O ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara. O ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6. Final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27. Farafinagun club 12 de bɛna u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ.
Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken bɛ taamala farafina gun kan bi juma a tun bɛ ɲamɛ Niger jamana kan a ye laseliw kɛ u senfɛ k'a fɔ ko Ameriki jamana bɛna fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Sahel kɔnɔ marabolo jamanaw bɛɛ lajɛlen kan. Modibo Dambele VOA tɔgɔla ale b'o lase. A ka tagama nafamaba senfɛ mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Niger a y'i sara kunnafonidi sɛbɛn AFP la. Blinken a ye weleweleda kɛ ko ka jateminɛ kɛ ka tɛmɛ mun yelen bɛ i n'a fɔ sardasu wulikajɔ Ameriki jamana fɛ ni dan sigira Faransi ka toli la Mali kɔnɔna la san 9 kɔfɛ. A ko anw bɛ fɛ ka fɛn kura de bila sen kan. Blinken ka kuma la a ye ɲininkali mun jaabi alamisadon tile laban na Niamey. Blinken ko cette approche holistique pour nous, pour nos deux pays, ça c'est la clé du succès. Et là aussi, il y a un investissement très important. Ameriki jamana bena $150 million o di Niger ma ani a ko fɛnɛ ko Ameriki jamana a bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ yasa jihadi kɛlɛkɛla den kɔrɔw Ameriki jamana ka hakili la olu ka se ka baara kɛ i n'a fɔ ka sɛnɛ kɛ wagati yɛlɛma ni ale fanga ka bon ni jamana kɔnɔna la. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka baarakɛɲɔgɔnya kura k'o kɛ ni Niger jamana ye lakana fanfɛla la ni Ameriki jamana ale kɛlen do ka sardasu dagayɔrɔ dɔ sigi ye ni a bɛ fɔ a ma ko base 201 cɛncɛnfuga kɔnɔna la yasa u se k'u ka avion pangunuma ni mɔgɔto de minnu kɔnɔna la o bila ka pan Sahel cɛncɛnfuga kɔnɔna la. Faransi fɛnɛ bɛ yen ni a ka sardasu 1000 ye jatigɛwale mɔgɔw kɛlɛli la ni a bɛ wagati jan bɔ sisan nka a bɛ fɛ ka yɛlɛma don a la kabi u bɔra Mali la. Blinken ka nin tagali a bɛ kan ka kɛ wagati la ni Mali ani Rusi jamana ka baarakɛɲɔgɔn o kɔni a bɛ kan ka kolo gɛlɛya kosɛbɛ kabi Faransi ka barikani ni a daminɛna san 2014 yasa jihadisiw k'u kana se ka don Bamakɔ kɔnɔna la. Welela kana Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔbaga ni o ye Blinken ye ko ale hakilila la États-Unis ani Faransi k'u faralen don ɲɔgɔn kan yasa kana ni ɲɛda kura ye farafina tilebi yanfan kɔnɔna la ko mun bɛ sinsin bɛɛjɛ fanga ɲɛtaga ko ani marako ɲuman. Counter narcotics capacity, stemming trafficking, helping to investigate, prosecute, and ultimately reduce terrorism, violent extremism. Walasa ka fɛn feere sɔngɔ jigini kɔlɔsi ani ka a nɔgɔya nin kalo senuma sanuyanen la n'o ye sunkalo ye famaw bɛ ka fɛɛrɛw latigɛ walasa magoɲɛfɛnw ka sɔrɔ ani sɔngɔ bɛnnen ma. Dumuni sɔngɔ bɛ cogo di sigida suguw la aw ka maraw kɔnɔ aw ka kafow la aw ka sigidaw kɔnɔ yala jagokɛlaw ni baarakɛlaw bɛna fɛnw sɔngɔ bonya hali ni fanga ma dɛmɛ don fɛnw dɔw la wa famaw bɛna kɛ cogo di walasa ka dumuni sɔngɔ nɔgɔya aw ko de o la minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro na aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ni sibiridon marisi kalo o tile 18 la ayiwa nin kana fɔ kɔ dɛ. Ameriki jamana ka kiritigɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ min ka baara bɛnnen don Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump a n'a kanubagaw ka waleya ma min kɛra jamanatigi sigi kalata senfɛ san 2020 Georgie o baara wulu ni olu bɛ senna kunnafoniw bɛna di an ma ni waati in na Mohamed Touré fɛ. Atlanta kunnafonidi sɛbɛn Atlanta Journal Constitution ye min sɛbɛntiya n'o ye kuma ta ni jury ye n'o ye kiritigɛ jɛkuluba kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ 5 fɛ minnu y'a fɔ k'u ye telefɔni weleli sɛbɛn dɔ mɛn min kɛra Monsieur Trump ni mara wasabolo ɲɛmɔgɔ cɛ. Georgia mara ka lasigiden David Ralston min ma o mɛn a fɔra ka tɛmɛ ani minnu ma fɔ jama ye. Monsieur Ralston n'o sara novembre kalo la ale ma lajɛ kɛrɛnkɛrɛn dɔ wele dɔgɔkun min tugura novembre kalo kalata kɔfɛ. Jɛkuluba 5 ninnu cɛ 3 ni muso 2 ye kuma ta kunnafonidi sɛbɛn nin fɛ nka u ma sɔn k'u tɔgɔ fɔ baw u siranna u ka lakana n'u ka danbew ɲɛ. Fulton County o kafo marabolo sariyatigi Fannie Willis ye Georgie sɛgɛsɛgɛli daminɛ san 2021 daminɛ na. Waati dɔni a nɛgɛjuru sira fɛ weleli sɛbɛn wɛrɛ min kɛra Monsieur Trump ni mara ɲɛmɔgɔ dɔ cɛ o bɔra kɛnɛ kan. O telefɔni weleli na san 2021 san janvier kalo tile 2nan la jamanatigi Trump y'a jira ko Georgia mara kɔnɔko ministri Brad Raffensperger bɛ se ka wotew sɔrɔ minnu ka kan walasa
la a ka dɛsɛ fitinin ni kɔsegi mara kɔnɔ. Ne b'a fɛ ka min kɛ o ye nin ye. Ne b'a fɛ dɔrɔn ka vote 11,780 sɔrɔ. O ye kelen ye ka tɛmɛ anw ta kan. Trump y'o fɔ wele nin sen fɛ. Sababula an ye jamana sɔrɔ folisen wɛrɛ minnu bɔra san 2021 daminɛ na. Trump bɛ se ka mɛn a bɛ kuma ni sɛgɛsɛgɛlikɛla ɲɛmɔgɔ ye Raffensperger ka kube la san 2020 décembre kalo la k'a ɲini a fɛ a ka Fulton County o kafo lajɛ k'a fɔ ko ale bɛna kabako fɛnw dɔw sɔrɔ. Trump fana y'a fɔ a ye ko ni jaabi ɲuman bɔra i bɛna foli lase i ma. Jurew n'o ye kiritigɛ jɛkuluba kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan mɛ kalo la o ye seere 75 ɲɔgɔn ka kuma mɛn ka dalilu wɛrɛw lajɛ sani a k'a ka baara kuncɛ décembre kalo la. A kiritigɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma fanga sɔrɔ k'a dɔn jalaki kɔnɔ nka u ye komagɛlɛya sɛbɛn dɔ labɛn ni ladilikalaw ye k'a di monsieur Willis ma. Jurew n'o ye kiritigɛ jɛkuluba kɛrɛnkɛrɛn ɲɛmɔgɔw y'a jira ɲiningali nin sen fɛ kalo tɛmɛnen na ko kulu nin ye ladilikan di k'u ka mɔgɔ damadɔ jalaki nka a ma sɔn k'a fɔ jɔn. An bɛ taa Senegal jamana kan kabiri kunu alamisa fitinɛ donnen don jamana finitigiw ani jamana dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Dakar dugu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni u ka fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Usmane Sonko ale ka weleli ye bɔgɔ jeninnen kan. Nama Jara VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar. Senegali faba la kunu tile mun be kono polisiw ni sifiw ka grenade lacrymogène cili ni kabakuru filili tun tɛ ka kɔtigɛ o kɔnɔ marabagaw ka bisi minnu be mɔgɔw ta kiw kɔnɔ saba jenina naani wɛrɛ cira ani magasin caman fana cira sifiw fɛ suro wulikajɔw senfɛ maraw kɔnɔ i n'a fɔ Ziguinchor ni Usmane Sonko ye mairie ye yen marabagaw ka cakida min be saniya kama n'o ye ICG ye sifiw y'u bali ka baara kɛ u ka wulikajɔ senfɛ dugu min fana tɔgɔ Mbake polisiw ye sifin 13 minɛ wulikajɔ la Senegali faba la suro Usmane Sonko yɛrɛ taara furakɛli la kɛnɛyaso la a jirala kɔlakanatigiw y'a jogi tuma min u tun bɛ ka taa kiiritigɛso la ani Mambayi Ɲa ka kiiri in na foroba nafolo sefa wari miliyari 29 nambarali kɔɲa in na a ka lafasalibaga maître Siré Clédor Ly ni ɲanami tun y'a minɛ kunu n'a binna kiiritigɛso la polisiw ka grenade lacrymogène kɔsɔ hali bi a fana bɛ kɛnɛyaso la bi sɔgɔma jamanaden caman y'u dusuma kasi jira politiki mɔgɔw la kɛwale jugu minnu kɛra jamanadenw kan fanga sina Usmane Sonko ni Mambayi Ɲa ka kiiri in kɔsɔn kunu caman ye sifiw ka tiɲɛniw kɔn ka ɲɛsi foroba bisiw ni bitigiw ma fo politiki dɔnbagaw dɔ y'a jira ko walasa jamanadenw ka lafiya ani marabagaw ka lafiya u y'a ɲini minisiri Mambayi Ɲa fɛ a ka plainte in bɔ Usmane Sonko kan kiiri in ka dabila pewu ko n'o tɛ marisi kalo tile 30 nata n'a bɛ sɔrɔ sunkalo kɔnɔna na tiɲɛniw bɛ sɔn ka juguya Senegali jamana kɔnɔ Nama Jara Dakar VOA Bambara. Sisan an bɛ Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. Senatolanta Bunabu kan farafina Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire b'a fɛ ɲɔgɔn saba éliminatoire tile sabanan ale tile naaninan hukumu kɔnɔ Mali ni Gambi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ marisi kalo in tile 24 juma nata don Bamako stade du 26 marsi la tile 5 o kɔfɛ Casablanca Maroc jamana kan Gambi bɛ Mali bisimila Gambi ye Maroc de sugandi ka da kan ale ka senatolantana yɔrɔw ɲangilen don kafu farafinagun senatolanta ɲɛmayaso fɛ kafu ka ɲɔgɔn dan tɛna se ka tan yen sisan bi jumadonya in na marisi kalo tile 17 san 2023 sɔgɔmada in na senatolanta fédération jabala la Bamako Mali degeli karamɔgɔ Eric Sekouchel ye senatolantana mɔgɔ 26 tɔgɔw di minnu bɛna u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔn dan ninnu fila la mɔgɔ 26 in na dɔw b'a la minnu donnen don kosɛbɛ i n'a fɔ misalila Hamari Traoré kɔfɛma défenseur Jigi Jara jɔkɔlɔsiba gardien de but Djadje Samasekou cɛmancɛma milieu de terrain Mohamed Kamara cɛmancɛma milieu de terrain fo ka taa se Musa Djenenpo ma ɲɛfɛma attaquant ani Musa Doumbia ɲɛfɛma attaquant VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele ka laseli. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ne de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoni na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye jamukan a labɛnna Segu aw ka cɛjan Cheikh Cero fɛ a lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. The world listening to you. Kajatu Tarawele, Mariam Tarawele, Africa is proud of you.
Jakumar Tera, Mohamed Touré, Malice for you. Fans Club Farafina Foli Baufu, Bala Musa Kita Baufula.